Fayida min bɛ aw balimakɛ bolo bi, naam, n'an bɛn'o da an lamɛnbaaw tulo kan, naam, o de ye suratul waqiatu. Naam, An bɛna a garizigɛ ko gindo, naam, a nafolo ko gindo, naam, a hɛrɛ sɔrɔ sira, naam, an bɛn'o da alisilamɛw tulo kan, naam, k'a jira kunfin ani dɔnnibaga la, naam, bɛɛ lajɛlen k'a lamɛn. Naam, O tuma n'i ye kumakan ninnu sɔrɔ, naam, a cɛrin, naam, sabu ka d'a kan mɔgɔ bi baraji sɔrɔ ni ninnu cɛrinni ye. Naam, Nin ka kusa i ka misigi lankolonw cɛri, tiɲɛ, nin ka kusa i ka balani sow cɛri, naam, nin ka kusa i ka video kuntanw cɛri, naam, nin ka kusa i ka son kolonw cɛri, naam, sabu ka d'a kan nin lamɛnli ka kusa e ani balima bɛɛ lajɛlen ma. Tiɲɛ. O la ne badenw, naam, an bɛna min di aw ma su in na, ɔhɔn, bɛɛ lajɛlen k'i tulo ɲɛgɛlen jɔ, naam, ka fayida in lamɛn. Naam, An y'a kanu k'a di silamɛ bɛɛ ma, naam, maakɔrɔba fara denmisɛnnin kan, naam, cɛ fara muso kan, naam, sabu Ala kira sɔlɔlahu alayhi wa salam wasalim, a ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye dɔnni sɔrɔ, naam, ka baara k'i ka dɔnni na, naam, lahara don na, naam, o dɔnni masina de bɛ e surunali ladon. Allahu akbar. O la Konate bɛ nin di a lamɛnbaaw ma. Naam, Nin min ditɔ filɛ aw ma, naam, aw k'a dɔn nin kumakan in tɛ tunun tugun. Naam, Wa kumakan in lamɛnli o lamɛnli, naam, Konate bɛ dɔ sɔrɔ a baraji la, tiɲɛ, hali n'a y'a sɔrɔ Konate yɛrɛ tɛ yen. Naam, O la mɔgɔ o mɔgɔ y'a partager, naam, bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ a baraji la, naam, hali n'a y'a sɔrɔ aw yɛrɛ ntanyana. Naam, Yarabi Ala k'a nafa n'a barika ye. Amina rabi. Ala k'o kɛ Alaya bonya kama. Amin. Sɔli ala rasuli. Wasoli. O la ka buna adamaden kɛ nafolotigi ye, ɔhɔn, ɲɛtugu ni ɲɛyɛlɛ tɛ, naam, ka hɛrɛ caman d'i ma, naam, ka fantan kɛ nafolotigi ye, naam, ka tigɛjɛ ka tigɛjɛya ban, naam, ka dama baarakɛla ka dama ja i la, naam, ka taamaden garizigɛ dayɛlɛ, naam, ka marché d'i ma i ka bitigi la. Naam, Ne balimakɛ, i tulo ɲɛgɛnnen jɔ i ka Konate lamɛn. Naam, Fayida bɛna di aw ma fufalaki, naam, k'a sɔrɔ i ma don soma kan, naam, k'a sɔrɔ i ma don mori jugu kan, naam, k'a sɔrɔ i ma don turabudala kan, naam, k'a sɔrɔ i ma don kolonifilila kan, naam, k'a sɔrɔ i ma don fara batola kan. Naam, Konate bɛna Ala tɔgɔ sanimanw di aw ma, naam, aw k'aw yɛrɛ dɛmɛ n'a ye k'a sɔrɔ a ma don Ala tanamako la. Tiɲɛ. O la sura min bɛ kuranɛ kɔnɔ, naam, ko suratul waqiatu, naam, ka fantan yatimɛ misikina k'o kɛ nafolotigi ye Allahu akbar. ni suratul waqiatu ye, naam, ɲɛtugu ni ɲɛyɛlɛ cɛ don. Naam, O la an bɛna a gindo kelen pe ta naam, k'o di an badenw ma, naam, aw yɛrɛ k'o baara k'o lajɛ. O ye Konate ka kado ye k'a di aw ma. Konate. Hakili la nin yɔrɔ bɛ faamuya. Tiɲɛ. O la mɔgɔ min, naam, ni e bɛ fɛ i ka fantanya ka ban, ɔhɔn, e yɛrɛ ka fara nafolotigiw kan, naam, gɛlɛya ni tɔɔrɔ min b'i da la, o ka ban, naam, i tulo ɲɛgɛlen jɔ i ka Konate lamɛn. Naam, Ne badenw, semaine ye tile 7 de ye. Tiɲɛ. K'a daminɛ dimanche la, naam, ka taa bila samedi la. Tiɲɛ. O tuma mɔgɔ o mɔgɔ, naam, n'i bɛ fɛ ka nafolo sɔrɔ ni suratul waqiatu ye, naam, i b'i jija dimanche donya fɛ, naam, i bɛ suratul waqiatu sɛbɛn siɲɛ kelen. Naam, Hakili la an lamɛnbaaw b'a faamu. Naam, I bɛ suratul waqiatu sɛbɛn siɲɛ kelen naam, dimanche donya fɛ. Naam, O la n'i y'a sɛbɛn k'a nasi bɔ, naam, i b'i jija k'i farikolo bɛɛ lajɛlen ko n'a ye. Naam, Walaha tile waati la, naam, walaha tile bɔ waati, naam, nasi min b'i bolo, i b'i farikolo bɛɛ lajɛlen ko n'a ye. Naam, O ye dimanche donya ta ye. Naam, Hakili la an bɛɛ lajɛlen bɛ walaha tile dɔn. Naam, Tile bɛ bilen waati min na, naam, o waatinin de ko don. A naam, bɛ fɔ o de ma ko walaha tile. Tiɲɛ. O waati in na, i b'i farikolo bɛɛ ko n'a ye k'a ban pewu. Naam, Dimanche donya fɛ. Naam, O la lundi donya fɛ, naam, i bɛ suratul waqiatu sɛbɛn siɲɛ kelen naam, ka taa bila fɔ a laban na. Naam, O la i b'i jija Naam. Selifana seli kɛlen kɔfɛ, Naam. Alimami b'a fɔ ko salamu aleykum. Naam. Duwawu kalanlen kɔfɛ, Naam. Aw bɔlen kɔ misiri la, Naam. I b'i jija, i bɛ iza wakati min sɛbɛnna lɛndi donya fɛ, Naam. I b'a nasi bɛɛ lajɛlen min. Naam. Hakili la nin yɔrɔ bɛ faamuya. Tiɲɛ. O la n'an bɔla yen, Naam. Maridi donya fɛ, Naam. I bɛ suratul wakiatu sɛbɛn tugun. Naam. O la n'i y'o sɛbɛn k'o nasi bɔ, Naam. I b'i jija lazara selilen kɔfɛ, Naam. Lazara seli bannen kɔ, Naam. I b'i farikolo bɛɛ lajɛlen ko n'a ye. Naam. Hakili la o fana bɛ faamuya. Tiɲɛ. Lazara b'a fɔ salamu aleykum yɔrɔ min, Naam. N'i sel'i ka so kɔnɔ, Naam. I b'i farikolo bɛɛ lajɛlen ko n'a ye. Naam. Nka ninnu si tɛ ko ɲɛgɛn kɔnɔ. Naam. Hakili la nin yɔrɔ bɛ faamuya. Tiɲɛ. O la mɛrikɛrɛdi donya fɛ, Naam. N'o ye araba ye, Naam. Araba donya fɛ, Naam. I bɛ suratul wakiatu sɛbɛn. Naam. K'a daminɛ a daminɛ na ka taa bila a laban na. Mhm. O la n'i y'a sɛbɛn ten, Naam. N'i y'a nasi bɔ, Naam. I b'i jija fitiri seli bannen kɔ. Naam. Ni fitiri seli banna, Naam. I bɛ nasi in bɛɛ lajɛlen ta. Naam. Ni k'a bɛɛ lajɛlen min. Naam. Hakili la a bɛ faamuya. Tiɲɛ. O la jeudi donya fɛ, Naam. N'o ye alamusa donya ye, Awɔ. I bɛ suratul wakiatu sɛbɛn siɲɛ kelen. Naam. K'a daminɛ a daminɛ na, Naam. Ni ka taa bila a laban na. Naam. O la i b'i jija, Naam. Safo seli bannen kɔ, Naam. I b'i farikolo bɛɛ lajɛlen ko n'a ye. Naam. Ni hakili la nin bɛ faamu. Tiɲɛ. O la i b'i jija, Naam. Jumadonya fɛ, Naam. I bɛ suratul wakiatu sɛbɛn tugun. Naam. K'a daminɛ a daminɛ na, Naam. Ka taa bila a laban na. Naam. O la su fɛ, Naam. Dugutilama fɛ, Naam. Yanni fajiri kɛnɛ ka ci, Naam. I bɛ o nasi in bɛɛ lajɛlen min. Naam. Mɔgɔw mankan sumanen kɔ. Naam. Dugutilama fɛ, Naam. O y'a sɔrɔ mɔgɔw mankan sumana. Naam. I bɛ nasi in bɛɛ lajɛlen min. Naam. O la samedi fɛ, Naam. Ni o ye sibiridonya ye, Naam. I bɛ suratul wakiatu bɛɛ lajɛlen sɛbɛn. Naam. O la i b'i farikolo bɛɛ lajɛlen ko n'a ye. Naam. Fajiri mana seli, Naam. Fajiri jiginnen kɔ, Naam. I b'i farikolo bɛɛ lajɛlen ko n'a ye. Naam. Nka nasi o nasi bɛ min, Naam. Ka bɛn ni o min waatiw ye, Naam. I bɛ di kɛ o nasiji la ni ka sɔrɔ ka o min. Naam. O la n balimakɛ, Naam. Cɛ o cɛ ye nin kɛ, Naam. Muso o muso y'a kɛ, Naam. Bilahi setigi Ala b'i fara nafolotigiw kan. Konate. O la Konate bi a den ka fayidaw di aw ma de. Naam. Ne y'aw wele ka na silamɛya ma. Naam. O tuma n'a ma ɲɛ ne ye aw wele ka na silamɛya ma, Naam. Ne de ko a ka bolitigiw to yen. Naam. Ne de ko a ka somaw to yen. Naam. Ne de ko a ka kɔrɔtibonnaw to yen. Naam. Ne de ko a ka mori kafiriw to yen. Naam. O la ni ne ye aw gɛn olu fɛ tagaliw la, Naam. O tuma Ala bi jɛn ni baara minnu ye, Naam. Kira bi jɛn ni baara minnu ye, Naam. Fo ne ka o Ala tɔgɔ sanumanw ta k'o di an badenw ma. Naam. O la ne balimakɛ, Naam. Ne balimamuso, Naam. N'i ye nin fayida in lamɛn, Naam. A dɔn k'a fɔ, Naam. Maa si tɛ nin baara kɛ, Naam. N kalina Ala bonya na, Naam. Fo Ala k'i fara nafolotigiw kan. Konate. O la dayɛlɛla aw bɛɛ lajɛlen ye. Naam. Wa ne ye nin di bɛɛ ma. Naam. A bi bɛɛ ka bila la. Naam. Bɛɛ lajɛlen bɛ se ka a baara kɛ. Naam. Wa Konate jɛnna n'a bɛɛ lajɛlen ka baara ye. Naam. Maa o maa kɔni ye a baara kɛ, Naam. K'i y'a garizigɛ sɔrɔ, Naam. I jija i ka dugawu kɛ garibukɛ in ye. Naam. I se ye wurudili min ye, Naam. I se ye nafilaseli min ye, Naam. O kɛ garibukɛ in ye k'a jira Ala la. Naam. Karisa de ye nin fayida in di, Naam. wa ne y'a ta ka baara kɛ n'a ye. Naam. E Ala sɔnna, e y'a jaabi. Naam. O la n bi e yɛrɛ deli karisa ye, Naam. I ka karisa makow dilan, Naam. I k'a ka hamiw dilan, Naam. I ka alijinɛ nɔgɔya ye. Tiɲɛ. Hakili la fayida in bɛ faamuya. Tiɲɛ. O la k'a ɲini an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fɛ, Naam. Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, Naam. Maa o maa mana nin fayida in sɔrɔ, Naam. A di i balimaw ma u k'a lamɛn, Naam. A di musow ma u k'a lamɛn, Naam. A di denw ma u k'a lamɛn, Naam. A di sigiɲɔgɔnw ma u k'a lamɛn. Naam. Walahi i k'a dɔn mɔgɔ kelen o kelen b'a lamɛn, Naam. O bɛɛ lajɛlen baraji bɛ sɛbɛn e kun lahara don na. Han? An jɔlen siratu tigɛ kɛnɛ kan, Naam. Ni baraji ninnu nana ta k'a jira e la, Naam. Kiiri tigɛ don, Naam. Ni baraji ninnu nana ta k'a jira e la, Naam. Bilahi n balimakɛ, e b'a fɔ de Ko hali ne tun ka yaala ka a jira mɔgɔw la, k'a je mɔgɔw k'a mɛn. O la, a faamuko ɲuman, Ala k'o di an bɛɛ ma. Ami. Ɔ, garibukɛ in bɛ aw bila nin yɔrɔ in na. Maa o maa ni fɛn kelen b'a la k'i m'a faamu, o la i bɛ se ka garibukɛ in wele plus 223 72 24 02 98, walima plus 223 71 88 36 29. Hakili la, nimero kofɔlen ninnu bɛ faamuya. N'i ye an wele dɔ la, n'i ma an sɔrɔ o la, i b'an wele dɔ la, ni Ala ka jɛ, i bɛ an sɔrɔ o la. An bɛ dugawu kɛ lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ye. Hami o hami bi an na, yarabi Ala ka bɛɛ lajɛlen dilan anw ye. Dekun o dekun bɛ an da la, kamanagan o kamanagan bɛ an kan, yarabi Ala ka bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ an kan. Ala k'o kɛ Alaya bonya kama, kira kanu kosɔn. Sɔli ala rasul haza. Wasalamu alaikum warahmatullahi.